Dugubla o ka fusani ladawle bɛɛ lajɛlen aw ni yantuma aw bisimila aw ka jɛmukan kɛnɛ kan ni o ye dolo baro ye. An ka dolo baro la bi an bɛna kuma fɛn min kan o ye toro de. Kɔrɔlen ko ne ni mɔgɔ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ni kɛnɛ kan o ye Professeur Ousmane Éric Diakité. Ale de bɛ walawalali ka ɲi sanga ni a wagati bɛɛ lajɛlen la. Sanga ni a wagati bɛɛ a bɛ an ka bila la n'an y'a wele a bɛ na an ka wele jaabi. Nka ɲɔni an ka don babu kɔnɔ an bɛ kuma di a ma a ka foli bila aw la fɔlɔ. Professeur. Salimata. I ni yantuma. An b'a somɔgɔw bɛ di. Tɔɔrɔ tɛ. Somɔgɔw ka kɛnɛ. Baasi foyi tɛ yen. An b'a. Denbaya ka kɛnɛ. An b'a la tanu baasi tɛ yen. Nse Ala k'o kɛ ɲɛta ye. An b'a. N'i bila i ka foli lase bɛɛ ma ɲɔni an ka don babu kɔnɔ. Foli ani tanuni o bɛ aw bɛɛ lajɛlen ye aw minnu bɛ k'an lajɛ Mali kɔnɔ Mali kɔ kan. Farafinna farajɛla arabula a mana kɛ fan o fan ye. An ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen ye minnu b'an lajɛ Mifa Production sanfɛ ale ni Ondo TV sanfɛ an ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen ye. Diyara n ye kosɛbɛ n ci i ka foli la. Professeur an ka jɛmukan tɛmɛnen na an kun kumana bele mɔgɔw kan. Sisan turu o bɛ toro mɔgɔw la. N bɛ fɛ i ka kuma n ye toro mɔgɔw kan yalima toro olu ye mɔgɔ sugu jumɛn ye fɛn jumɛn de ka d'u ye jumɛn man d'u ye jumɛn ka di u la. U yɛrɛ ka diɲɛlatigɛ ko n bɛ fɛ i ka bakuruba ka ɲɛfɔli k'an ye o ko la. Ni an ko toro komi an y'a daminɛ bele la. Maintenant daminɛnen bele la an bɛ n'Ala sɔnna ma an bɛ taa dɔɔni k'a bɛɛ fori. Donc bi an bɛna se toro ma. G3. G3. O de ye toro ye. O de ye toro ye. An bɔra sagajigi la. An bɛna na G3 la. N'o ye misiw ye. N'a fɔla misi o kɔrɔ k'a jira k'a fɔ ko olu tamasiyɛn de tala k'a da u la. Kamasɔrɔ tamasiyɛn min bɛ olu la o ni misi ka waleyaw de bɛ taa. Donc o de le tamasiyɛn ta ka da u la ten. N'o tɛ o kɔrɔ t'a jira k'a fɔ ko voilà. Nka misi ka taabolo i b'a sɔrɔ kuma caman o hakilinaw bɛ na u la quoi. Ni an nana nin lajɛ an bɛna ye mɔgɔ minnu bangena ka minɛ avril kalo tile 21 ka na bila mai kalo tile 21 ni an b'a fɔ olu ma toro o nana bɛn buruju so filanan de ma. Buruju so filanan i b'a dɔn tile bɛ don sinw kɔnɔ a bɛ kalo kelen de kɛ sinw bɛɛ kɔnɔ. Donc sankolo selegew la sankolo selege ye selege 12 ye o selege 12 la tile bɛ kalo kelen ka a bɛɛ kɔnɔna na o bɛna bɛn san kelen ma. Donc sankolo selege filanan ni tile a yɛrɛ sɔrɔ ye o ye buruju so filanan mɔgɔw ka so ye. Ni tile ja a yɛrɛ sɔrɔ o kɔnɔ n bɔra k'o dati de fɔ sisan mɔgɔ minnu nana don o kɔnɔ o mɔgɔ a bɛ fɔ olu ma ko toro funteni kalo filanan. Salimata i bɛna ye ni mɔgɔ ninnu toro yɛrɛ ka so a sin bɔgɔ de don sin fixe de don bɔgɔ de don o de la kalo fɔlɔ ninnu olu ye cardinalw de ye. Donc n'an b'a forobaya an b'a fɔ n ko cardinaux i n'a fɔ bélier i n'a fɔ samiya kalo fɔlɔ n'o ye cancer fana ye i n'a fɔ fonɛnɛ kalo fɔlɔ ainsi de suite. Donc kalo fɔlɔ ninnu olu ye cardinaux ye. Donc sin filanan ninnu kalo filanan ninnu i n'a fɔ funteni kalo filanan ni o nana bɛn toro ma. Donc kawla kalo filanan ni o nana bɛn scorpion ma o fana ye sin fixe ye. Donc olu ye a bɛ fɔ olu ma fixiw. Donc i bɛna ye mutabolo fana bɛ yen nɔ sin n'o ye kalo sabanan ninnu ye. Funteni kalo sabanan n'o nana bɛn Gémeaux ma samiya kalo sabanan n'o nana bɛn Vierge ma kalo saba ninnu olu ye mutabolo ye. Donc i bɛna ye olu caman olu ye mɔgɔ ye koroniba man di mɔgɔ minnu ye. Voilà parce que n'i b'a fɛ olu yɛrɛ i n'o olu ka ɲɔgɔn faamu dɔrɔn kana fɔ i b'u koro hali n'a den b'i bolo. Mais comme an t'o la an bɛ toro de la toro ye sin fixe ye mɔgɔ minnu don u ba sigilen don. Naturellement u ba sigilen don. A mɔgɔw fana mɔgɔ dawulamanw don u kanunen don kosɛbɛ. N'i ye toro mɔgɔ min kelen ka se ka dɔgɔyaman sɔrɔ walima ka se ka lagosi walew sɔrɔ a sababu bɛ bɔ a yɛrɛ de la quoi. N'o tɛ mɔgɔw bɛna jɛ ka ninnu kanu mɔgɔw bɛna jɛ k'u tanu fana. Kanu a sira bɛ bɔ fan jumɛn de fɛ kamasɔrɔ juma dolo de bɛ ninnu mara n'o ye Vénus ni anw b'a wele ko sigilolo bamanankan na an b'a wele sigilolo donc nanzarakan na planète Vénus. Donc o Vénus dolo in de bɛ ninnu gouverner
dolo konna be dolo fenfe be non ni dolo karamogo ba ta ka baraka nay dolo min bi mandia fo folo o de Vénusi donc o de bo le gouverner ka beni deuxième maison en bokoso e funteni kalo flanay o de la ibaye kele mandu ye o de la ibaye nunu karialen do nu ya ye ko bi ka caya olu na se ka dekun sɔrɔ ni ko ina o b'u yɛrɛ fosi y'a faamu mɔgɔ minnu do ka se ka sigi parce que n'a a muso bi mɔgɔ minnu bolo i n'a muso ka ɲɔgɔn faamu fo ka taa fɔ min kɛla sanga ni waati i dontɔ la na ni dumuni ye i ka to ka dumuni d'u ma wa dumuni duman de ka di ni cɛ fara a muso kan dumuni duman de ka d'u ye i y'a fara a cɛ fara a muso kan dumuni duman ka d'u ye i ma misi yɛrɛ ya n'a ye misi ta an bɛna ye misi bi dumuni tile bɛɛ kɛ dumuni na su mana ko sisan nɔ a bɛ sɔrɔ ka tila ka dumuni ninnu k'a ɲimi a dun tuguni donc o ye misi ka kɛwale bɔ o de la i bɛna ye tulu cholestérol tulu caya bana a mɔgɔw kan ka u kɔlɔsi o la kosɛbɛ parce que graisse bɛ se ka k'u fari la sanga ni waati bɛɛ donc u ka bana minnu dumuni bɛ bana minnu lase mɔgɔw ma ninnu kan k'u kɔlɔsi o la i y'a faamu ninnu kan ka kɛ mɔgɔ ye mɔgɔ minnu fana bɛ sɔn sport ma farikolo ɲɛnajɛ ma donc ninnu furudimibaatɔw fana b'u la kosɛbɛ parce que olu bɛ dumuni kɛ kuma dɔw la ka dan tɛmɛ wa kuma dɔw la fana u bɛ dumuni kɛ alors que n'i ye dumuni kɛ hali sufɛ i kan ka temps dɔ ta ou bien tilegan fɛ i kan ka temps dɔ ta mais n'u ye dumuni dɔ kɛ sisan n'u ye dumuni wɛrɛ sɔrɔ hali n'a kɛra tigɛ de ye yanni wagati kunkuruni cɛ olu da ka to ka lamaga dɔrɔn sanga ni waati bɛɛ fɛn dɔ ka k'u da sanga ni waati bɛɛ fɛn ka to ka nka ninnu fana i bɛna ye artistes ale ni musique u bɛna olu kanu artistes u bɛna olu kanu u bɛna musique yɛrɛ fana kanu fɛn o fɛn bɛ tali kɛ ɲɛnajɛma kow kan o bɛna diya ninnu ye o de la i yɛrɛ b'u ye kɛnɛma o tɛ tulonkɛ kɛ labɛn na ninnu bɛ harmonie dɔn n'u y'u labɛn i ma n'u ye i b'o kanu quoi a cɛ fara a muso kan n'u y'u labɛn i ma n'u ye mais ninnu ye mɔgɔ ye i b'a dɔn ko bi fara ɲɔgɔn kan ninnu bolo de Salimata ko bi fara ɲɔgɔn kan u bolo ni i n'u bi sigi la sisan nɔ i bɛ ko o ko kɛ u la a bɛ fara ɲɔgɔn kan u bolo a bɛ fara ɲɔgɔn kan u bolo parce que souvent ils ont têtu n'a farala ɲɔgɔn kan i bɛna ye n'u déclenché la don min na c'est fini tiɲɛni bɛ n'o la non u tɛ sɔn tiɲɛni ma o mais u b'a décider de ne kana kɛ contact la bilen quoi n'i y'a fɔ mɔgɔw don minnu bɛ ko muɲu kosɛbɛ mɔgɔw bɛ yɛlɛ u kan u b'a caman kun très bien nka n'u murutira don min na dɔrɔn u tɛ segin kɔfɛ quoi u tɛ segin kɔfɛ an bɛn'o fara an dɔntaw kan o de la toro n'a bɛ réagir dɔrɔn a kana girin a ka miiri n'a miirila a ka se ka a kana girin ka ko kɛ quoi donc toujours a ka temps d'a yɛrɛ ma n'a ye temps d'a yɛrɛ ma mɔgɔw dusubaw tɛ o parce que ko caman bɛ k'u la hali i b'a ye baara ka d'u mais salaya bɛ na u la kuma caman u ka activités la ya olu bɛ miiri ni baara ye nka salaya bɛ to ka kɛ olu yɛrɛ fana na alors que olu kan ka wuli de ka salaya in kɛlɛ ya donc an bɛ se ka fitinin min fɔ u kan u ka baaraw bon finance baaraw ale ni wari ko ɲɛ baaraw comptable ɲɛnamaw de ye nin mɔgɔ kofɔlen ninnu ye mɔgɔ minnu don comptable ɲɛnamaw don n'a muso bɛ mɔgɔ min bolo n ye min f'i ye maintenant n'a cɛ bɛ mɔgɔ min bolo sisan i ka cɛ ye toro ye toro tɛ kuma caman fɛ toro b'a préférer ka so to ye ka taa yɛrɛ lafiya ka sababu kɛ i ka kuma caman ye i y'a faamu donc kana toro tulokɔrɔla kuma caya a b'a f'i ka dan yɔrɔ min da ye bon toro a cɛmanw fana i b'a ye hali ni i ni a ma ɲɔgɔn faamu n'a nana se siɲɛta yɔrɔ ninnu ma ou bien k'a nana se dimi yɔrɔ ninnu ma ni i toro muso min cɛ ye toro ye ni i hakili to a ka musokɔrɔba la a ba la ka to ka gɛrɛ bamuso la ka to k'olu laja i b'a ye e n'a bɛ ɲɔgɔn faamu n'i ka cɛ ye toro ye i gɛrɛ a bamuso la i bɛna ye e n'a ti kɛlɛ u ka point faible ye awɔ u tɛ sɔn masako la quoi u tɛ tulonkɛ kɛ masako la fitinin min bɛ an bɛ fɛ k'o fɔ toro mɔgɔw kan bi ka dan yan nin ye o ye baasi tɛ yalima dolo nka ɲɔni an ka tɛmɛ n bɛ fɛ ka ɲininkali kelen de kɛ fana toro ni sin jumɛn de tɛ taa ni ɲɔgɔn ye toro ni bélier toro ni bélier toro ka kɔlɔsi bélier mɔgɔw ka ko la kosɛbɛ parce que n'i ye toro lajɛ dɔrɔn toro ye Vénus de ye dolo planète min bɛ toro mara o ye jumadon dolo ye ni i nana lajɛ o juma dolo in ale ni tarata dolo n'o ye Mars ye olu bɛ ɲɔgɔn opposé
donc o la i b'a ye furu ɲɔgɔnya bɛ gɛlɛya o ni ɲɔgɔn cɛ mais ni kana i siran i bɛna ye furu kɔnɔna na ne bɛ kuma ni fɛn dɔ de chaque fois dolo kɔnɔ fɛn dɔ de bɛ yen f'i k'o de dɔn quoi parce que ni an bɛ point fort de fɔ nin na mais dolo lajɛli yɛrɛ de bɛ yen mɔgɔ fila bɛna furu ɲɔgɔn ma sisan nɔ i ye kelen ye toro ye kelen ye bele ye i nana bele ka sankolo kibaruya lajɛ dolo kun sigilen don cogo min na ka bɛn a bange wagati ma e ɲɛ b'o la i ɲɛ b'o la k'a daminɛ a ka so ninnu bɛɛ kɔnɔna na i ɲɛ bɛ planètes sigilen na bon mɔgɔ min fana ye toro ye walima mɔgɔ min ye bele ye i y'o o tigi fana ka walan lajɛ i ɲɛ b'a la planètes bɛ nin position de la ka ɲɛsin a tigi ma u ka so 7nan o bɛna na kuma ni u ka ɲɔgɔn kunbɛnw ale ni u ka furu koɲɛw dolo min bɛ o kɔnɔ ni olu fila ka ɲi ka ɲɛsin ɲɔgɔn ma hali n'a sɔrɔla bele don walima hali n'a sɔrɔla toro don u bɛ se ka furu kɛ parce que o dolo in de bɛ na ni compatibilité ye u fila ni ɲɔgɔn cɛ n'o tɛ tuma caman n'an ye planètes ka cogoya ta dɔrɔn an b'a fɔ u bɛ ɲɔgɔn opposé donc ni planète in bɛ nin mara ni planète in bɛ nin mara donc u kana furu kɛ ni ɲɔgɔn ye mais alors que signe tɛ yen nɔ signe minnu kɛlen tɛ ka ɲɔgɔn furu quoi signe bɛɛ dɔ kɛlen don ka ɲɔgɔn furu ɲɛnamaya kɔnɔna na wa a caman bɛ yen nɔ fana a furuw labanna i n'a fɔ a caman bɛ yen nɔ a furuw ma laban mun de b'o kɛ sisan nɔ dolo de bɛ kuma dolo minnu bɛ ka kuma furu ɲɔgɔnma fila ka furu kan olu fila de bɛ kuma ni furu labanni ni furu labanbaliya ye i y'a faamu voilà parce que hali ni i y'a ye n'an ye mɔgɔw ka kibaruya di u ma kuma dɔw la an b'a f'u ye i ka furuko bɛna na gɛlɛya i ka solution ɲini a la kibaruya lamɛnnen kɔfɛ k'a ban u ti kuma dɛ parce que planète min bɛ olu ka 7e maison kɔnɔna na planète bɛ k'a f'e ye e ka furu e bɛna furu kɛ fo siɲɛ 3 siɲɛ 4 i bɛna ɲɛ gan furuko la a kuma bɛ na fɔ olu ye k'a ban yɔrɔ donc i bɛna ye hali n'i y'a f'u ye i kan ka tɛmɛ nin sira in de fɛ i kan ka tɛmɛ nin sira in de fɛ furuko in bɛ se ka nɔgɔya cogoya min na yanni i ka don furu la u t'o kɛ dɛ u bɛ taa san 3 kɛ tuma min na san 4 kɛ tuma min na cɛ tɛ ka b'u nɔfɛ olu bɛ tila ka segin ka na tuguni ko e kun delila ka ne ka fɛnkɛ la i ko ne ka furuko bɛ ka gɛlɛya ko furuko in k'a bɛ ka ko tiɲɛ la k'a ma sira sɔrɔ bon o wagati b'a sɔrɔ an tɛ se ka foyi ɲɛnabɔ a la tuguni o wagati b'a sɔrɔ a complet an tɛ se ka foyi ɲɛnabɔ a la tuguni voilà parce que an bɛ se ka conseil f'i ye k'i bila sira taa nin sira in fɛ bon i ni mɔgɔw nin ko in de b'i yɛrɛ fana na i k'a ɲini k'olu corriger bon n'a nana se a degré yɛrɛ la ko dernier degré la dɔrɔn i b'a ye a ko ninnu an tɛ se ka foyi fɔ a la ɲagamiw la i y'a faamu baasi tɛ donc mɔgɔw kana furu ko bɛɛ minɛ bakuruba jatew la u ka don kɔnɔnaw la u ka sɛgɛsɛgɛliw approfondi dolo kɔnɔna na dolo tɛ k'a fɔ i b'i sigi dɔrɔn o ye point fort de ye ka se ka ɲɛfɔli kɛ ɲɛfɔliw senfɛ ka se ka ɲɛfɔli kɛ mɔgɔw ye dolo sira kan o y'o sira de siga t'o la ɲininkali filanan yalima mɔgɔw bɛ se ka i ka ko tɛmɛnen ani i ka siniɲɛsigi ka se k'o dɔn dolo sira fɛ n'o ye i ka passé ani i ka futur i bɛ se k'o dɔn passé futur présent sisan i filɛ nin ye ka nin ɲininkali min kɛ a diyara n ye kosɛbɛ kosɛbɛ parce que dolo kɔnɔna na n'i ye dolo fɔ ka ban a y'a bɛɛ fɔ kalo ka tagama cogoya la kalo ni fɛn dɔ bɛ tagama ɲɔgɔn fɛ lahalaya dɔ bɛ kalo la donc n'an b'a fɔ ko nœud nord nœud nord bɛ yen nœud sud bɛ yen mais i bɛna ko wuli bi parce que ni an bɛ kibaruyaw fɔ la dolo kibaruyaw fɔ la ni n ye kuma kura min fɔ mɔgɔ caman bɛ dolo kɔnɔna na o ma deli ka kuma min mɛn ka ye bon i b'a ye a ka ca la ni ne y'a fɔ n ka émission senfɛ n'u y'a mɛn a ye ne tɛ lafiya a wagati alors que a caman bɛ kalan na u b'u to karamɔgɔw bolo ka tila ka ne wele tuguni alors que ne occupé de don n'i y'a f'u ye cogo cogo ne tɛ mɔgɔ a ma nɔgɔ quoi mais nin yɔrɔ in ni tile fila in na ne tɛna lafiya i bɛna ye nœud nord in a kuma fana bɛna o fɔ nœud sud in a kuma bɛna na fɔ parce que nœud nord n'i ye carte du ciel la bon e mɔgɔ min tɛ se carte du ciel bɔcogo yɛrɛ la i bɛna nœud nord dɔn cogo di i t'a dɔn donc nœud nord bɛna kuma ni i ka nataw ye avantage wasaw ale ni hɛrɛw n'i ka carte du ciel lajɛ i bɛna ye nœud nord place bɛ yɔrɔ min na i bɛna lajɛ fana nœud sud o fana place kan ka kɛ yɔrɔ min na nœud sud ye bana minnu y'i tɛmɛ degun minnu y'i sɔrɔ ka tɛmɛ don tɛmɛnenw kɔnɔna na tɔɔrɔ ko minnu y'i sɔrɔ don tɛmɛnenw kɔnɔna na nœud sud i bɛna o place ye a tigi ka sankolo walan na
n'an b'a fɔ ko carte du ciel i bɛna o place de b'a fɔ nin tɔɔrɔya ninnu y'i sɔrɔ don tɛmɛnenw na nin gɛlɛya ninnu y'i sɔrɔ don tɛmɛnenw na mais ne nord n'i y'o position lajɛ o bɛ position min kɔnɔ i bɛna o de b'a fɔ nin hɛrɛ in b'i ɲɛ i bɛna nin hɛrɛ in sɔrɔ i bɛna nin kunkɔrɔta in sɔrɔ i bɛna nin wasa in sɔrɔ i bɛna a bɛna se ka i ka hɛrɛw f'i ye ka se ka i diriger ka taa o siraw fɛ ka bɛn i bange wagati ale ni bange dati ma ne nord ne sud b'o kɛ a lajɛ cogoya wɛrɛ fana bɛ yen nɔ minnu bi nataw ale ni tɛmɛnenw fɔ bon mais nin parti n bɛ dan nin yɔrɔ in na yan fɔlɔ i y'a faamu n bɛ dan nin yɔrɔ in na yan fɔlɔ parce que ni an nana jateminɛ an kana ɲɔgɔn nɛgɛ ne a kuma ma mɛn fɔlɔ koyi dolo émission foyi la i ti ne nord ne sud non mais nin na i b'a mɛn bon a mana mɛn nin na tuguni fana i bɛna ye mɔgɔw bɛ fɛ ka perese aw bɛ kalan na aw bɛ fɛ ka perese o bɛ faamu cogo di ne dun tɛ k'aw kalan minnu bɛ k'aw kalan aw patienter u kɔrɔ baasi tɛ ɲininkali sabanan i n'a fɔ i yɛrɛ kun da sera a ma cɛ ni muso ka furu dɔnni dolo kɔnɔna na yalima hali bi n bɛ fɛ an ka sigi ko o yɔrɔ in na dɔɔni a bɛ se ka dɔn n'a sɔrɔ furu cɛ n'a muso ni ɲɔgɔn cɛ n'a furu n'a bɛ taga ɲɛ walima n'a tɛ taa ɲɛ o bɛ se ka dɔn cogoya jumɛn dolo la cɛ ni muso ka furu ka dɔn n'a bɛ taa ɲɛ walima n'a tɛ taa ɲɛ i n'a fɔ n bɔra k'o de f'i ye n'a bɛɛ lajɛlen ka date sɔrɔ la date yɛrɛ an tɛ da date yɛrɛ ma kelen ma hali heure fana b'a la awɔ hali heure fana b'a la n'olu bɛɛ sɔrɔ la a bɛ dɔn de an bɛ taa u ka furu so mun bɛ olu ka furu koɲɛw fɔ an bɛ taa cɛ ta lajɛ ka taa muso ta lajɛ k'a lajɛ ni u ka furu ni si b'a la walima ni si t'a la k'a ɲɛfɔ u ye n'o tɛ k'a fɔ ko nin signe bɛ nin opposé k'u tɛ se ka furu kɛ ayi o kuma ninnu tɛ tiɲɛ ye dolo kɔnɔna na signe fila bɛ se ka ɲɔgɔn opposé mais i b'a ye u ka furu u bɛ furu kɛ fo ka laban mais n'a y'a sɔrɔ mɔgɔ minnu tɛ u bange heure dɔn ani u t'a don sisan olu ta solution jumɛn bolo non o solution tɛ ne bolo solution tɛ non solution ni bange heure t'i bolo i ti dati dɔn i bange dati dɔn sisan yɔrɔ dɔ bɛ yen nɔ dolo kɔnɔna na fa tɔgɔ ni ba tɔgɔ i n'a fɔ i bɛna mɔgɔw ka dolo kibaruya lajɛ dolo lajɛli mago tɛ fa tɔgɔ la dolo lajɛli mago tɛ ba tɔgɔ la non dolo lajɛli mago bɛ dati de la a ka date de naissance réelle a bangena ka sɔrɔ dati min a bangena ka bɛn dati min dolo mago b'o de la i y'a faamu donc i bɛ se ka mɔgɔ dɔ bɛ yen nɔ i bɛ taa sɔrɔ a ba ye tɔgɔ dɔ ye a ba tɔgɔ dɔ b'a a bɛ tɔgɔ dɔ fɔ a ba la alors que ale yɛrɛ bɛ ka mɔgɔ min k'a ba o t'ale ba ye i bɛ taa sɔrɔ a dila lamɔ na walima o y'a fitinin na a dɔw somɔgɔw bɛ se ka fatu u b'a di dɔw ma lamɔ na k'o k'u ba olu bɛɛ bɛ yen nɔ i y'a faamu bon dɔw t'u ba dɔn dɔw yɛrɛ t'u ba tɔgɔ dɔn dɔw t'u ba dɔn yɛrɛ fiyewu bon o la n'a bilala o yɔrɔ ninnu ma i b'a ye a ma nɔgɔn an mago tɛ se ba tɔgɔ ma an mago tɛ se fa tɔgɔ ma an mago bɛ se fɛn kelen min ma o ye date mois année de naissance heure de naissance an mago bɛ se ka se olu de ma donc o de kɔnɔna na furu ko ninnu fɛngɛ ninnu a bɛɛ lajɛlen bɛ se ka fɛngɛ maintenant n bɛna cadeau dɔ di dolo karamɔgɔw ale ni dolo an b'a fɔ dolo minnu bɛ ka dolo ko kan k'a ɲɛɲini sisan nɔ ani an kanubaga minnu bɛ yen nɔ ni u b'an lajɛ an bɛna cadeau dɔ di olu bɛɛ lajɛlen ma furuko in ta fanfɛla la quoi parce que 80% furu dɔ bɛ yen a man ɲi 80% bon mais ni i nana a furuw lajɛ a caman man ɲi ka d'a kan a dolo bɛna ɲɔgɔn opposé de donc dolo minnu bɛ ɲɔgɔn opposé i bɛna ye a ma nɔgɔ kosɛbɛ kosɛbɛ mais a kɔrɔ tɛ ka n ko 80% de a bɛ se ka 20% minnu bɛ yen olu bɛ se ka ɲɛ i y'a faamu mais mɔgɔw kan k'u hakili to nin yɔrɔnin na kosɛbɛ kosɛbɛ bele ale ni balance ka furu voilà bele ni balance ka furu gɛlɛya b'a kɔnɔna na mɔgɔw kan une fois i ye bele ye donc i bɛ jateminɛ k'a la kosɛbɛ ka na girin i bɛ jateminɛw k'a la kosɛbɛ yanni a ko yɛrɛ ka sigi sen kan o ye bele ni balance ye an bɛna ye toro ale ni scorpion fana donc toro ni scorpion i bɛna ye olu fana kan ka u hakili to u yɛrɛ la bakuruba jate la quoi voilà maintenant gémeaux ale ni sagittaire olu fana kan ka u hakili to u yɛrɛ la donc cancer capricorne olu fana kan k'u hakili to u yɛrɛ la kosɛbɛ kosɛbɛ ka jateminɛw kɛ i y'a faamu cancer ni capricorne donc awɔ lion ale ni verseau lion ni verseau olu kan k'u hakili to ɲɔgɔn na kosɛbɛ k'u hakili to u yɛrɛ la ni furukow bɛna tɛmɛ u ni ɲɔgɔn cɛ u k'a ɲɛɲini ka ɲɛ kosɛbɛ i y'a faamu wa donc vierge ale ni poisson
donc olu fana kan ka jateminɛ ka ɲɛ kosɛbɛ kosɛbɛ. Donc ni ye cadeau ye kan di an kanubagaw bɛɛ lajɛlen ma. Sin bɛɛ dafalen ta de ta. Ɔhɔ ni ye sin ni y'a dilen fila fila la minnu ye danger ye quoi. Voilà minnu ye danger ye ni olu de. Baasi tɛ. I ka kuma kɔnɔna na i n'a fɔ i yɛrɛ kumana kalanden kan. Mɔgɔ caman bɛ tile ka message ci an ma téléphone siraw fɛ. Ko n'a sɔrɔ ni professeur bɛ kalan kɛ mɔgɔ kunna dolo la. An ye jaabiw di san nka ka di i ka i profiter kɛnɛ kan komi i yɛrɛ bɛ yan. I ka segin ka jaabi di tuguni. Yalima i bɛ kalan kɛ mɔgɔw kunna ka mɔgɔ kalan dolo la. Donc Salimata effectivement i ye min fɔ kalan wɛrɛw ko ta fanfɛla la ne ti ka mɔgɔ kalan dolo la. N ti ka mɔgɔ kalan dolo la parce que n ka temps tɛ n permettre n ka mɔgɔw kalan dolo la. Maintenant o kɔrɔ b'a yira ni n ko n ti ka mɔgɔw kalan dolo la a b'i b'a fɔ ni e y'i to yɔrɔ jan fɛ walima ni e y'i to fan dɔ fɛ ka ne wele ko ka i kalan ni parti na ko ka ni parti ɲɛfɔ i ye. Kalan de don a b'i b'a fɔ ne bɛna i kalan di. Donc n'i ma ɲɛ i bɛ mɔgɔ kalan dolo la dɔw bɛ se ka kɛ i ni dɔw bɛ dugu kelen na dɔw bɛ i ni olu ti dugu kelen na dɔw bɛ i ni olu bɛ yɔrɔ jan fɛ maintenant i ni minnu ti dugu kelen na i bɛ se ka na a sigi ka se ka groupe dɔ sigi aw bɛ se ka ɲɔgɔn sɔrɔ u bɛ se k'u ka kalan sɔrɔ cogoya min na. Donc i b'u kalan o bɛɛ ye kalan sira de ye mais ni e mɔgɔ min t'o kɛ dun n ko de n ti ka mɔgɔ kalan mais bon mɔgɔ caman bɛ k'i to karamɔgɔw bolo o bɛ ka ɲininka kalan siraw kɔnɔna na n b'a fɔ n ko a don bɛna se mais a ma se fɔlɔ kalan ta fanfɛla ninnu a bɛna se tiɲɛ yɛrɛ la n bɛ nin karamɔgɔ in bolo tiɲɛ yɛrɛ la n bɛ yan nɔ mais e bɛ ka an ye parti dɔw mɛn e ka dolo kuma na bon anw bɛ kalanso kɔnɔna na an b'o mɛn fɔlɔ a essayer i ka se ka o yɔrɔ ninnu walawala anw ye bon tiɲɛ yɛrɛ la i bɛ mɔgɔ min bolo to o bolo i k'i muɲu ni i nana n'a don nana se i bɛna kalan n'ala y'a kɛ i ka kalan yɛrɛ kɛ k'a ban karamɔgɔ m'a yiri la i bɛ sɔrɔ ka bɔ i bɛ taa ɲɛɲini i b'a ɲɛɲini i yɛrɛ ye nin yɔrɔ in na yan nɔ n bɛ n karamɔgɔkɛ ani n mɔkɛ fo karamɔgɔ Mamadu Dawu voilà karamɔgɔ Mamadu Dawu anw ye dolo kalan daminɛ wagati mun na cogoya mun na anw yɛrɛ de b'a dɔn dolo ko tɛ taa ni girin-girin i y'a faamu dolo ko tɛ mɔgɔ minnu ye kalan kɛ a bolo u b'a dɔn a ka dansigiw de b'a ka kow la bon k'a fɔ i bɛ mɔgɔ la vitesse cogo modèle non bon a bɛ ten nɔ parce que e m'a ye dolo kɛbaga ka ca sisan ni caman bɛ yen nɔ u bɛ k'u ka siraw bila dɔw bɛ sira dɔ in fɛ olu bɛ k'o bila ka na olu ka kɛ dolo karamɔgɔ ye dɔw fana bɛ sira dɔ in fɛ olu fana bɛ k'o bila u ka kɛ dolo karamɔgɔ bɛɛ bɛ ka dolo karamɔgɔ wele a yɛrɛ la sisan nɔ maintenant ni bɛɛ ye dolo karamɔgɔ wele a yɛrɛ la alors que dolo mɔgɔ caman bɛ yen nɔ sisan nɔ mɔgɔ min dolo walan yɛrɛ mɔgɔ min ma deli a y'a ɲɛ yɛrɛ la adamaden ka walan min ni i bɛ na dolo sigilen ye a la mɔgɔ caman bɛ ka kuma dolo maa y'u ɲɛna ka ye i bɛna jumɛn de interpréter a interprétation ma nɔgɔ parce que nin yɔrɔ in na nin partie in na ni ko i bɛ taa kosɛbɛ a ma nɔgɔ quoi mais mɔgɔw ka jateminɛw kɛ kosɛbɛ u ka jateminɛw kɛ kosɛbɛ mɔgɔw bɛ ka presser ne ye san hakɛ min kɛ n bɛ ka to ka nin ko ɲɛɲini ka sɔrɔ n ma horoscope daminɛ n ma foyi daminɛ ne yɛrɛ t'a san da dɔn a ka ca donc mɔgɔw ka taa dɔɔni dɔɔni ka fɛn ninnu ɲini k'a faamu dolo filɛ nin ye n'i ma kalan dɔ kɛ dolo tɛ i n'a fɔ dɔnniya tɔw k'i sigi ka sin ka to ka a fɔ a nana ta a bɛ taa dolo t'o ye dɛ parce que dansigi de b'a la planètes bɛ yen nɔ planète dolo so kɔnɔna na i bɛ taa sɔrɔ dolo so dɔ bɛna n'a sigi i ka signe d'exaltation kɔnɔ dolo so dɔ bɛna sigi i ka signe d'exil kɔnɔ dolo so dɔ bɛna n'a sigi chiti kɔnɔ maintenant ni dolo nana sigi chiti kɔnɔ ka bɛn ni e bange wagati ye nin so in kɔnɔ dolo bɛ kɛ chiti de la yen nɔ i bɛ chiti yɛrɛ ɲininkali kɛ chiti kɔrɔ ye di problème bɛ don a la voilà donc nin yɔrɔ ninnu bɛɛ kan ka jateminɛ o y'a ye i nana don dolo yɛrɛ ka waleya cogoyaw kɔnɔ sow kɔnɔna na 1 à 1 sow kɔnɔna na 1 à 1 ni nin dolo so in bɛ nin so in kɔnɔ dolo so dɔw bɛ yen nɔ dolo dɔw bɛ yen nɔ u fanga bɛɛ bɛ ban n'u u sera so dɔ kɔnɔ dolo dɔw bɛ yen u bɛ fanga sɔrɔ so dɔ kɔnɔ dolo dɔw bɛ yen u tɛ fanga sɔrɔ so dɔ kɔnɔ maintenant e bangena nin wagati ni dolo in nana sigi nin so in kɔnɔ fanga b'a la ka ɲɛsin ma o fanga t'a la wa donc nin bɛɛ de kan ka jateminɛ mais mɔgɔw bɛ k'a faamu mɔgɔ caman de bɛ yen o ye ko in faamu sisan o bɛ k'a faamu sisan nɔ parce que dolo tɛ kuma ye kuma tɛ dɛ i bɛ don a technique de kɔnɔ a fɛngɛ c'est tellement approfondi i bɛ don de mais mɔgɔw bɛ k'a faamu an ka taa o faamuyara yalima ɲɔni an ka jɛmukan in kun cɛ kumakan dɔ b'i bolo ka ɲɛsin bɛɛ ma
dolo sira fɛ kumakan min bɛ yen nɔ donc toujours n bi a fɔ yan nɔ mɔgɔ si tɛ naloma ye nin ko in kɔnɔna na yɔrɔ min bɛ yen nɔ ni bɛ o fɔ mɔgɔw ye c'est à dire n'an y'a fɔ i ye n'i y'an wele ko i b'a fɛ k'i ka dolo kibaruya lajɛ n'an y'a f'i ye i ka dolo kibaruya bɛ lajɛ nin cogoya in de la an bɛ nin wagati in de di i ma bon kana a fɔ ko a to nin na a kɛ tan tɔ ou bien e ye wagati min fɔ o wagati ka jan ou bien o ka surun bon ne ti mɔgɔ n'i taara ne ka commentaire lajɛ ne ka commentaire ma désactivé bɛɛ bɛ se k'i bɛ min b'i fɛ ka fɔ i b'o fɔ ne ka commentaire kɔnɔ TikTok kan ne man ka fɛngɛ déconnecté maintenant ni an y'a f'i ye cogoya min na an bi a kɛ o cogoya de la donc mɔgɔw ka date de b'an bolo an tɛna se ka mɔgɔw ka date bila k'a fɔ ko an ka ɲɛ i ma ka nin kɛ nin cogoya in na tan tɔ donc an bɛ se ka ɲɛ i ma ka min k'i o ye an ka live wagatiw ye parce que dimanche o dimanche n bɛ to ka live sigi 23h ka taa dimanche o dimanche n bɛ to ka live sigi donc minnu bɛ an b'o kɛ cadeau ye n'an y'o kɛ cadeau ye minnu bɛ se ka don o la an bɛ se ka dɔ fɔ olu kan mais en dehors de ça n m'a faamu mɔgɔ ka sin ka téléphone ta ou bien ka message ci u bɛ tila ka kɛ kɛlɛ ye koyi ka message ci ne nana bɛn nin signe de ma i bɛ dɔɔnin fɔ n ye o kan n'i nana fɔ an komi an bɛ ka ko in kɛ cogoya min na an b'an ka baara kɛ nin cogoya in de la ni wari t'i bolo i bɛ taa an kɔnɔ live la n'i sera ka don an bɛ dɔɔnin f'i ye o kan n'o tɛ pour le moment an degunnen don an bɛ ka waritigiw ta de kɛ fɔlɔ i y'a faamu wa donc u ka o yɔrɔnin ninnu faamu quoi wa an mana fɔ n k'an bɛ wagati o wagati kɛ an y'i ka fɛn kɛ ka bɛn wagati o wagati ma a bɛ bɛn o wagati de ma fana n'a sɔrɔ a tun tɛ bɛn o wagati ma n'i taara commentaire la i b'a fɔ mɔgɔw b'a fɔ cɛ i ka rendez-vous tɛ respecté ne bɛɛ ka n'i y'a f'i ye a bɛ kɛ nin cogoya in na an b'a kɛ ka bɛn o cogoya de ma minnu ye u ka dolo lajɛ fɛ u b'a dɔn i bɛ se ka profiter k'i ka TikTok page fana fɔ pour que mɔgɔw bɛ se ka i lasɔrɔ a ka nɔgɔya la cogo min na fana bon TikTok fɛngɛ na compte fila bɛ n bolo i n'a professeur 102 bɛ yen professeur 102 bon mɔgɔ caman bɛ a lajɛ dɔn TikTok yɛrɛ de kan professeur 102 a jumɛn awɔ ani horoscope d'accord compte filanan o ye horoscope ye bon komi n ma o kɔnɔnaw maîtriser ka ɲɛ kosɛbɛ a sɛbɛnnen don kan ko horoscope mais ne photo t'a kan mais n'i donna a kɔnɔ i bɛ ne ka image de ye a kɔnɔ o ye compte filanan ye fɛn caman bɛ bila fɛn bɛ bila fɔlɔ in kan o kelen de bɛ bila filanan in kan i y'a ye donc mɔgɔw ka taa dɔn dɔn mɔgɔw bɛ ka fɛn in kanu u bɛ ka fɛn in kanu caman bɛ ka u bɛ ka kanu cogoya min na u ka a ɲɛɲini k'a kalan fana o de nafa ka bon i bɛ se ka n'i ye fɛn kanu ka ban a kalanni man ka kɛ i bolo problème ye quoi donc o ka fisa ka se ka na to ka kuma fɔ ka mɔgɔw la exciter cogo modèle dɔ la dolo ka kɛ i yɛrɛ kan dolo sira fɛngɛ cogo a ma nɔgɔ quoi a ma nɔgɔ donc an b'o f'i ye mɔgɔw ka taa dɔn dɔn kalan kɔni a bɛɛ nafa ye i b'a nafa sɔrɔ a nafa a b'i nafa de n'i y'a ɲɛɲini ka se a ɲɛɲini cogo la siga t'o la n b'i bila i ka foli lase i kanubagaw ma yan'an ka kuncɛ n ka foli bɛ n kanubaga bɛɛ lajɛlen ye toujours Mali kɔnɔ Mali kɔ kan n ka foli bɛ n kanubaga bɛɛ lajɛlen ye minnu bɛ n wele k'a fɔ n ye professeur an ye horoscope lajɛ tiɲɛ yɛrɛ la i ka horoscope a diyala an ye nin yɔrɔnin na n bɛ fɛ ka yɔrɔnin dɔ fana fɔ yanni n ka kuma n kanu mɔgɔ caman bɛ k'an wele horoscope ko fana na ko k'u kalan horoscope la horoscope tɛ i b'a fɔ e m'a ye bɛɛ tɛ se k'a kɛ yan an b'a kɛ cogoya min na bɛɛ tɛ se ka kɛ o cogoyanin na dɛ ni dolo nana sigi nin so in kɔnɔ ka bɛn nin wagati ma aw ka hakili to aw yɛrɛ la ka bɛn nin wagati ma yanni nin dolo in ka bɔ aw ka nin so in kɔnɔ mɔgɔ caman bɛ caman tɛ don o yɔrɔ in na dɛ parce que o yɔrɔ in kɛrɛnkɛrɛnnen don f'i ka kalan de kɛ ka se o yɔrɔ ma bon n'i ka kalan ma se o yɔrɔ ma i bɛ fɛ ka o yɔrɔ in dɔn i bɛn'a ye a bɛ kɛ i n'a fɔ i bɛna pan étape dɔw kunna dolo kɔnɔna na quoi alors que ni i nana dolo kalan daminɛ ka se degré dɔ la horoscope sira i yɛrɛ b'a ye o i b'a ye donc kunfɛ kumaw tɛ an bɛ planètew ka position de ta k'a fɔ ka analyse kɛ k'a fɔ mɔgɔw ka se ka horoscope ninnu fɛ kɛcogoya la sisan nɔ donc f'i ka se étape dɔ de ma n'i sera étape dɔw ma i b'a ye horoscope siraw i bɛna se ka commencer k'a dɔn mais ni i ko ko fo ka i kalan horoscope siraw la non horoscope tɛ se ka kalan yɔrɔ jan fɛ a tɛ se ka kalan yɔrɔ jan fɛ parce que fɛn min bɛna na yira e la hali n'a yira la e yɛrɛ b'a ye
atsega yoro jam fe ko te era ba don e bi do ala wala yere o parti yere horoscope bo ci wan nun ko ni e bi se ka do fama professeur do yira na me mi fa be ga ndigi don o ti ko est ce ko no gondo aya mano wala mo ka ta don ro mi fo we non note o na télé a ko sebe o na fen famu dolo la ibi karamo mi bolo to o bolo ima fen mi famu anyinga basite wa na so la yi labla yere ki ye kuma kura do men ka émission na ima mi famu dolo kono segi ka ta nyinga ya famu ni segi la ka ta nyinga na ma afie ni na nyinga la iba ato no ni ya fo afole expliquer la ye chuko mi ba menete no te na fula ko i kala asra la ni teme na sra mun fe ni e ma teme o sra fe téléphone fe anen clé de yoro ni clé bi se go fam to gudi ti se ga fam akuma gacha basite professeur hinchi ka wele jabilila jaran ko sebe o munu bi kan laje ani kan lameni wagati na mifa production ni ondu tele jabarani ka ambala donia ka fo ko ni o ka dulu jemukan ale kuncheli wagati sele ani mogo min kun bɛ ɲɔgɔn bolo kɔrɔlen ko o ye professeur Ousmane Eric Jakite ni ale kun bɛ ka ɲɛfɔli kan ye toro mɔgɔw kan ka fara o kan a ye ɲɛfɔli dɔw kɛ an ye dolo ta sira fɛ n'o ye n'a sɔrɔ cɛ n'a muso o ka furu o bɛ se ka taa ɲɛ cogoya min na walima ni mɔgɔ bɛ se ka i ka ko kɔrɔ ani i ka ko kura ka se ka o dɔn dolo kɔnɔ cogoya min na an n'a kun bɛ ka masala o de kan wa ne ka ɲininkali ninnu tɛmɛnen kɔfɛ n'a sɔrɔ ɲininkali wɛrɛ bɛ aw mɔgɔ minnu bolo ni koɲa kan aw bɛ se ka aw ka bataki ka a sɛbɛn mifa production o ka page sanfɛ bɔlɔlɔ siraw olu kan an bɛ foliba lase aw bɛɛ ma aw minnu ni aw b'an lajɛ sanga ni a wagati bɛɛ lajɛlen la minnu bɛ Mali kɔnɔ ani kɔkan jamanaw kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Faransi ni Itali ani Espagne o jamanaw kɔnɔ an bɛ foli lase bɛɛ ma aw ni ci aw ka lajɛli la ani kulomajɔ la k'an ka dibila baarakɛbagaw ka olu yɛrɛ fo kosɛbɛ ala k'an ka jamana in ka basigi k'an bɛɛ kanu ni an tɛ ɲɔgɔn na a k'an bɛɛ o la sanga wagati wɛrɛ ni ala ka jɛ